Balimamusolu keleya ni mago dun safu. N'a keleya dɔn balimacɛlu keleya ni mago dun safu. An bɛ ka taa ci dɔ de. I sen sen. I sen nɔ sen nɔ. Na la. E yɛrɛ bɛ ne ni n baw cɛla don i yɛrɛ b'a dɔn. Cɛ min ɲinan kun ye ka ji ka ye ka yɔrɔ fura ye wa den cɛsiri ka n'ala ka ne ka tɔnɔ bɛ nin kɛ tan tɔ. N ko k'i kɔ digidigi n bɛ se k'o kɛ mais ka taa n ka san sugu la awɔ n t'o kɛ n tɛ se k'o kɛ dɛ n b'i fɛ mais n tɛ se k'o kɛ. Awa ni ɲinɛ tɛ koyi ko nzeni y'a ci bila ka bɔ so kɔnɔ ko ne ka ci fɔ ka di ye sisan i b'i naani bɛrɛ tɛ la kɔni bɛrɛ ni tɛ naani mɔli la ɔ sisan i b'i senfa ka taa Bala fɛ yen Tarawele la ko ka ɲɛ mɔ Ala kama kira kama ko ka Kaja bila ka na diya ko mago bɛ ka taa e ka Kadi wele ka na awɔ awɔ ci dɔw bɛ yen nɔ a tɛ se ka fɔ maa cɛla la i y'a mɛn wa min na kɔlɔsi n bɛ to ka n kun bɔ karo n bɛ na sisan taa ko ka na awɔ ah wa ne ɲinɛ k'o kɔ sɛbɛn Sali b'a kalama e ka di ne ye cogo min Ala dɔrɔn de b'a dɔn cɛ ko surɔ ne tun bɛ ka sogoriya de a bɛɛ di ne sogorila k'an taara arayida la ka taa bɔkisuda ninnu na ka tila ka taga fo Ibisa ninnu na cɛ. I y'o kɛ ko ne ka patɔrɔmuso bɛ fɛ k'a sen da ni ne ka ko de kan. Ne ka patɔrɔmuso? Walayi ne ka patɔrɔmuso bɛ fɛ k'a sen da ni ne ka ko de kan i m'a ye ne ka bɔli man ca sisan. Sali. Walayi hali ne taara n dogo ɲɛgɛn kɔnɔ bɛɛ la a bɛ ne sama sama ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ la ko ne taara e fɛ. Donc e ka tugu ne kɔ o man e ka patɔrɔmuso ye. O man d'a ye dɛ walayi bila a man d'a ye a bɛ fɛ k'a sen da ni ne ka ko de kan k'an ka ko bɛɛ cɛn cɛn an kana se ɲɔgɔn ye. Sali ne ko a bɛ nin ko nin kɛ kun jumɛn na ale t'a dɔn k'a fɔ ko ne b'a fɛ k'e furu wa. Ɲɛngoya de don ɲɛngoya de don ne ka kun yɛrɛ kɔni t'a la ɲɛngoya de don. Bon Sali nin ko nin kɔni ne kɔrɔmuso bɛ baara wuli ale ka mɔgɔ bɛ Bamakɔ yan nɔ n bɛna a wele tile fila an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i bɔ i ka patɔrɔmuso kun i k'i di n kɔrɔmuso ma. Baasi foyi t'a la somɔgɔw dun ka kɛnɛ kɔri baasi t'i la baasi tɛ yen nse e ni fama sa aa dɔɔni nba Kadi bɛ yan aa a ye Kadi ten a bɔlen ka bɔ a bɔra kabini fajiri ko salamu aleykum Kadi bɔra ko taa n bɛ baara dɔ la e tɛ Kadi ka samara sen fila ye de tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ko an bɛ nafigiya la bɛɛ ni kolonden tun ye journaliste de ye ɔ n'a m'o baara ɲɛ n'a ye muso journaliste sɔrɔ o b'a bɔ. Wala ne cɛ de ye bɛɛ ni kolonden ye. Bɛɛ ni kolonden hali sini. Ne mana kɛlɛ la Ala kama. Ayi kɛlɛ ko tɛ. Ni Kadi bɛ so in kɔnɔ fɛɛrɛ kɛ i k'a bila ka taa so ma de ye ne ci ko Kadi ka taa. A ma de ko Kadi ka taa. Awɔ k'a mago b'a la ci dɔ la. Aa Kadi bɔra ni ci min don ne yɛrɛ bɛ se ka t'o kɛ an ka taa. Bala e tɔgɔ ma fɔ koyi ne tɔgɔ kun fɔra kɛ ne kun tɛ na n ko Kadi ne kun bɛ na dɔrɔn Bala ma ko k'i ka taa. Awɔ e tɔgɔ ma fɔ a fɔra de ko. Hawani. I ka kuma ka ca dɛ n'a ko i n'a fɔ maa min dɔrɔn joli bɛ ka ko e tɛ ciden dama de ye wa mama e jigi kana fɔ Kadi ni Kadi tɛ ni Kadi cɛ bɛ Kadi ye an bɛɛ de ba de e laban bɛ kɛ denba juguba de i bɛna denw bɔ ɲɔgɔn na n'i y'a ye e yɛrɛ ma denw makɔrɔbaya bɛɛ ni kolonden bɛ fugariya la e mana kɔ a nin na e tɛna kɛ balima denw tigɛ tigɛ k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Wa n'i nana de i tɛ min fɔ dɛ a b'o ɲɔgɔnna 100 de f'i ma. Ale filɛ nin ye den cɛmannin dɔrɔn de b'ale bolo musomannin foyi t'ale bolo. Ni fɛɛrɛ ka t'i di kɔrɔmuso ma a k'i ta baara la o ma fisa ni i ka patɔrɔmuso ta yan. E kɔrɔmuso ma ɲɛnama don kɔni. Mɔgɔ ɲɛnama don tɛ dɛ. Ayi ne tɛ e kɔrɔmuso fɛ yen dɛ Yigo ne ni ye cɛ janyana ɲɔgɔn na i bɛ taa muso wɛrɛ nɔfɛ. O tɛ sa k'a filɛ nin ye an ka quartier kɛrɛfɛ an bɔra yan an n'a bɛɛ bɛ quartier kelen na ɲɔgɔn kɛrɛfɛ dɔrɔn. Ayi ne tɛ t'o fɛ yen Yigo ne tɛ t'o fɛ ne taara o fɛ yen dɔrɔn i bɛ ne janfa. Ne t'i janfa sa Sali danayabaliya don wa. Ne kɔni ma da o yɔrɔnin na dɛ ne ma da o yɔrɔnin na. Ɔ jɔ an bɛ to patɔrɔmuso bila an bɛ ɲɔgɔn faamuya wa an mɛn an ka taga dɛ sinon Sali a ka nin ko ninnu nin ma ɲi dɛ. Ne kɔni bɛ k'a fɔ a ɲɛna a bɛ k'i sen da an ka ko kan n y'a fɔ a ye k'a fɔ hali ni n taara n dogo ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ n sama ka bɔ. Ne ka sira t'o si la a fɔra de ko Kadi ka taa Bala N'i tɔgɔ ma fɔ a fɔ ne ko Kadi ka taa. Ne k'i ma n ko a bɔlen don. Est-ce que ne k'i ma n ko mun wɛrɛ? N ko Kadi bɔra e t'i taa hali bi. Hali bi n'o ko ka sɔrɔ o ma a ka sɔrɔ i ta. Bala ne ɲɛ bɛ Kadi ka samara sen fila la. E baara de ka Kadi dogo so kɔnɔ ka fɔ k'a bɔra ka sɔrɔ a ma bɔ. I dun k'a labɔ dɛ, maa mago de b'a la. Maa mago de b'a la, kan'i da don den ni ba ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Kan'i da don den ni ba ni ɲɔgɔn cɛ, i tɛ sabali. I tɛ sabali Bala. Den wo timina Kadi. Wale ni ma sababu tɛ ne yɛrɛ sen tɛ don e ka so in kɔnɔ yan yɛrɛ. K'a sababu kɛ i jogo ye. E kana ne ka so. Adamaden tɔgɔ bɛ bɛɛ da kɔnɔ. I kana n ka so a man di n ye yɛrɛ. A b'i n tɔɔrɔ. I suma bɛ bɔ. I kɛlen ko ngɛlɛnnin, n dolo, n goromuso. I tilala. Nin si tɛ bali ne la. Kabi don min na e ko ko ne ɲɛna kɛ. An ka taa. An ka taa. Bala! An ka taa i kana. I bɛ ne kɛ ka b'i ka so a Bala. Ne tun bɛ min don an bɛ to. Ni pɛrɛnkɔrɔnden ma a kɔlɔsi a tɛ sija sɔrɔ bilen. Muso kumana ba n ko fajiri fɛ dugu tila fɛ ale de b'i lawuli ka bɔ dilan la. N bɔra ka taa ɔ i ye min kɛ kunun ko wuli an k'an yɛrɛ bɔ bi. A bɛ kuma ko arajoni a tɛ taa. Ne filɛ n ka baara ye ne filɛ han. Sali n'an ka dugu dɔ in sera. An bɛ taa ka taa dɔnkilibɔ de kɛ an ɲɛnajɛ tɔ man jan o. Dɔn in yɛrɛ dama. Ni ko ne bɛ dɔnkili da. E bɛ dɔnkili da Sali. I ye dɔn de ye ne ka ko la ne bɛ dɔnkili da. E bɛ dɔnkili jumɛn da e ka dɔ da tan. Ka dɔ da i la. Awɔ. Kana taa ka ne to. E Ala. Iyo yikoyo. Han. Ni kana taa ka ne to. Ni ne bɛ deli la. Walayi walayi. Ale n'a yɛrɛ tɛ kelen ye. An kɛ ɲɔgɔn kan. Ni kana taa ka ne to. Awa. E bɛ kelen na kuma la mɛ ne kɛ. E ma. Walayi ma. Kabini ci in kɛ kuma. Ne kun tɛ se ka fɛ ko n tɛ taga. E bonya de kama ma ne taara ni cɛ in ka so. N burankɛ m'a fɔ ko a bɛ na de. Ma ne taara nin fɛ nin diɲɛ kuma tɛ nin ma min da ne kan. Ko Kadi tɛ na bi a tɛ na sini. N burankɛ ko ten. O m'a bɔ dɛ. Ka tila ka ne wulu gɛn. Walayi f'a bɛ wulu su ne kɔ. Kadi tɛ yen. Kadi bɛ yen n yɛrɛ ɲɛ ye Kadi ka samara ne yɛrɛ ɲɛkisɛ den fila de Kadi ka samara sen fila dalen ye. K'o bɔra ko kabini fajiri ka yan fɔlɔ. E ni Ala cɛ o cɛ ye bala ye k'a muso labɔ. O tɛ kɛ. Han? Ko ne kana f'i ye k'a tɛ taa bi a tɛ taa sini ka tila ka ne wulu gɛn a da. N y'a fɔ a ye ka d'a kan fɛnɛ n ko e de y'a ci. N ko a ba de y'a ne ci ko ne ka na k'a ba da. Ne bɛ ne bɛ n burankɛ ko nin bila maa n'a diɲɛ kɔnɔ. A ka ko delilen don ne la barisa ne ni n dɔgɔnin taara a ma yɛrɛ de ne kan ne ni charbon bɛɛ kɛ a ka ko delilen ne bɛ taa n ka n'ale ye fɔlɔ. Sali n'i m'a ka ɲi de min kasi walayi. Kana kasi sa. Ayi n'a yɛrɛ kalo kalo. A ka ɲi sa Kadi i b'a kalama ne kɛrɛ filɛ. Sali ne tɛ taa dɔnkili tigɛ cɛ i ka ka da Sali. Ne ko i b'a kalama ne b'a fɛ ka taa ne studio la i bɛ se dɔnkilida la trop. Wala ko an mɔgɔ b'o fɔ an dɛfɛ dugu la ka na ne ta ne bɛ taa dɔnkili dɔw ye. Han. Bon Sali dɔnkilida kan ka di wa hinɛ b'i dɔnkilida kan na. An min kɛ sisan n bɛ fɛɛrɛ kɛ an bɛ taa studio la i ka dɔnkili duman yɛrɛ fana bɔ kan. Tile fila n bɛ ka wari na ɲini n'a y'o sɔrɔ n bɛ t'i bila studio la i ka dɔnkili da. Sinon Segu yen nɔ ka Molobali Molobali Junior ne de y'ale former ka wariw d'a ma a ka taa studio la ka dɔnkiliw da o. Allah Molobali. Molobali kelen kelen Molobali fitinin quoi. Mɔgɔ Molobali fitinin. Awɔ. Allah Laro ne dun bɛ fɛ ka kɛ Molobali ɲɔgɔnna ye koyi. Ee ne de y'ale former ka wari d'a ma ka taa son bɔ ten. Ne bɛ fɛ ka kɛ Molobali ɲɔgɔnna de ye. Ɛ masa. Nka don ka ja a sebali tɛ a bɛ bɛn fɛn o fɛn ka di Bala ye Bala k'o bɛɛ kɛ a bɛ bɛn cɔ ni Ala n'a kira jɛnna n'a ye. Ɛ masabayi n woloden hali n tɛ se k'o wele ko ka na n ka hakilina kuma f'o ye k'o tɛ na o n'a kumakan jugu fɔ aa tiɲɛ yɛrɛ la cɛ bi ma kɛ komi n burankɛ ta nin hali ni furu ma dabila sa nka a bɛ ɲɔngiri dɛ nin tɛ ko ye ko ye ne bɛ don bɔrɔ fɛ. Awa a ma mɔ bali. A ma mɔ fɔlɔ. Walayi fɛn in joli bɛ ne la n'a ye baara da ne kan walayi ma sabu tɛ ne tɛ don ne so. Cɛ kelen tɔgɔ bɛ bɛɛ da kɔnɔ walayi bɛɛ ko ko Bala nin tɛ yan walayi fɛn m'a sani ka bɔ nin yɛrɛ don min na a bɛ n'an sɔrɔ an ɲɛ. N kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. N ka na sɔrɔ fɔlɔ ka n ka dumuni kɛ o da ka di ne la ne ni n ka kalokalo kan fɔlɔ. Ayiwa tɛ baasi ye. An b'a la teliya. Aba. Jeliba. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulilah. Aba. O tuma na e dun ko k'i bɛ taa taabolo nɔfɛ. Jeliba. Ɔ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Bala ka ɲi. Nanzaraw ko ma ko solution tɛ la. Solution tɛ ko o ko la, solution t'o la. Ne bɛ gɔlɛ kɛ k'a bɛ waati jɛ, ne taara Bala nɔfɛ n k'an ka na gɔlɛ kan. An kan don dama na, Bala y'i ka da yɛrɛ. Ka cogo dɔ ka taa da sɔrɔ a da. Ka ko bɛ kɛfɛ n k'an ka na gɔlɛ kan k'a tɛ na. Gɔlɛ kan mun yɛrɛ ko ne ka to ten sa. Mɔgɔninfin ka tigɛ o tiɲɛ. Gɔlɛ tigɛlen i m'a ye ba. Gɔlɛ ma tigɛ ka ban wari. Ni gɔlɛ tigɛlen i y'i sigi hali n'o sigi n'a bɛn ɲɛna. O sigi n'o b'i fa. Gɔlɛ tigɛla la. Nka ne bɛna kuma dɔɔni f'u ye. Dabara signor fana. Ne de ye dabara signor, ne de ye wari d'a ma a ka taa studio la ka sɔn ko. Ale ni ne dɔgɔnin Yakuza de kun ka di, Segu Yakuza. N'o y'i kɛ pewu an ka taa gɛrɛn na, n bɛna studio la ka ne wari dɔ sɔrɔ tile fila la. Ko wari jumɛn i ka den sɔrɔ an ka sigi gɛrɛn la fɔlɔ. Voilà, e b'a ramasser yan fɔlɔ. Ah, i sigi yan. Sali, walahi n t'a kalama ne da la. Wala ne bɛ dɔnkili da koyi. Hali an segu denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ. Ani an npogotigiw n'an ɲɔgɔn sɔrɔ su kɛ. Ne bɛ dɔnkili da ninnu bɛɛ. Sali n fata jumɛn dɔ da tuguni sa. Tamata ka ne to. E Ala. Iyo igoyo. E Ala eh. Tamata ka ne to. I tɛ taa k'i to Sali. Hinɛ bɛ deli la. Walahi tugun ɲɛ cɛ. Ani n'ala tere kelen ye. E Ala. Aw kɛ ɲɔgɔn kan. E masakɛ kara. Tamata ka ne to. Hinɛ bɛ deli la. Ɲamakala olu fɛɛrɛ ti ban. Ne kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na, an ka fɛɛrɛ kɛ Bala la dɛ, walasa Bala kana gɔlɛ kan. N'o tɛ min bɛ fɔ Bala ma gɔlɛ kan yan, a tulo m'a don o, a bɛ kɛ kojugu ye. Bala ka gɛlɛn n'a ye, a ka ɲi la ni ne. Kuma dɔ bɛ yen, e bɛ se k'a fɔ Bala ma, parce que a bɔra buguda kelen na. O ye tiɲɛ ye. Ni min y'a fɔ, a bɛna fɔ k'ale hɔrɔntɔ, ko ne ɲamakala ko nana n da ko a la. Kuma dɔ ma ɲi anw da, n'an y'a fɔ, tiɲɛ tigɛ anw ye, mais tiɲɛ ma ɲi anw da. Jeliba ma kɛ kɔnɔguwan ye sa wa? Ne kɔni ye fɛn bɛɛ kɛ Bala fɛ n'an ka na gɔlɛ kan. Ka fɛn bɛɛ kɛ Bala fɛ n'an ka na gɔlɛ kan. A y'i ban ne ta ma. Est-ce que Bala ni fini ka kan? Fini de kun ye mun ye? Ni pari kan ka mun kɛ? Ka bɔ kɛnɛ ma fadenw k'i ye. O ye tiɲɛ ye. Bala bɛ fini de don badenw k'a ye so kɔnɔ. A tɛ bɔ kɛnɛ ma o. Jeliba dɛ. A bɛ fini kura kala fo k'a fara a bɛ so kɔnɔ n'a ye dɛ. Bon o tɛ kojugu ye koyi. O don ne taara sɔrɔ fini ko la. A bɛ k'o kan cogo min na a bɛ k'o goron ten. Ne ko. Kɔngɔ, an tile, an tile. Nse, Lagare, Sali, k'an minɛ i la. Tɔɔrɔ si, baasi tɛ yen o. Baasi foyi tɛ yen. Nse, na n ka sigiyɔrɔ de fɛ. Ayi, n ma sigi. N bɔtɔ de don ci la, n cir'i ma de. N ye miiri adamadenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o de ye ne siran, sinon ne sen tɛ. E cɛ ye mun da ne kan? E cɛ ye mun da ne kan? E yɛrɛ tɛ maloya k'a fɔ ne ka n sigi. Lagare, kanu Ne tɛ tɛna ne sigi. minɛ sa. Ayi, ne tɛna se ka sigi Kadi. I delila sa, i sigi Ne an ka tɛna se ka dɔɔnin sigi. baro. Ne tɛ se ka sigi sa. Min dara ne kan, o ma kɛ e ɲɛna de. Mais kana ka ko jate sa Lagare. Ayi, Kadi, ne ka ɲi tan. Ne ka ɲi tan. N y'a mɛn. Ko k'i ka tila ka sɔrɔ. Tɔnba ko ten, tɔn duuru b'i la, k'i ka tila ka sɔrɔ. Ne ye ciden de, n yɛrɛ ko n tɛ na dɛ. Mais k'i ka tila ka sɔrɔ yen. N y'a mɛn. Ne Ko t'a problème t'a la. K'an bɛn. Awɔ. Nin bɛɛ ye Bala de nɔ ye. Fɔlɔ tɔnjuru tun tɛ taga ne na diɲɛ kɔnɔ, ne ta de tun bɛ taga tɔn yɛrɛ pariba fɛ. Mais sisan lajɛ, ala ni keleya jugu ni fɛn bɛɛ ye, dɔgɔkun 4 ou bien n taara dɔgɔkun 5, o juru de bɛ ne la. Ne bɛna nin sara cogo di sisan? Solution bɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna a ma. Walahi hinɛ bɛ deli la e Ala. E Ala. E Sali. An tile. Ah, an tile. Yugo ala ni. Sada. Sali, i ma fara Yugo mɔmɔli la ten, a bɛ sɔn ka ko wɛrɛ jigin Yugo kɔnɔ dɛ. Ayisa, ma min f'i ye. Sali kan ka di, wa a tɛgɛ sumalen de ten. I m'a ye mun t'i ka folikan yɛrɛ mɛn wa? Yugo, o ma ɲi dɛ. Ayisa, maa cɛ ko de bɛ n garan ka si ɲaga. O ye tiɲɛ ye. Yugo ka di ne ye dɛ, sinon an dafa dugu bɛ na ne ta 10,000, 10,000 ko ne ka taa dɔnkili de, walahi ne tɛ sɔn fɛnɛ, 30,000 tɛ ne tɛ ka kɛnɛ la. Walahi cɛ. Walahi. Bakala Ayisa, a kan ka di cogo min na, ne yɛrɛ bɛna wari dɔ n'o sɔrɔ tile 2 la, n bɛ taa n'a ye studio la walasa a ka se ka son yɛrɛ bɔ quoi. A ko k'a bɛna nin kɛ molobali ɲɔgɔn na ye. Awɔ kɛ. Molobali kelen kelen. Molobali kelen kelen. K'a ni Dabara Junior ɲɔgɔn na. Voilà. K'a bɛna nin kɛ n'o ɲɔgɔn na. Ne de ye molobali formé Dabara Junior Segu. Ne y'o Est-ce que e taara baara la? E taara i ka baarakɛyɔrɔ la. Yugo ka di ne ye cogo min na, ne yɛrɛ bɛ ɲini ka ban n ka baara ma ka tugu Yugo nɔfɛ o. Sali. Ala ka kan to. Sali, walahi e tɛ cɛ dɔn. K'i ban i ka baara ma. K'i bɛna sigi Yugo da fɛ ko parce que ko Yugo ka di ye trop i bɛ fɛ ka yira i ɲɛ kan k'a ka di ye. Ayisa walayi Sali e tɛ cɛ. A tɛ cɛ dɔn, cɛ ye mun de k'e la han? Est ce que e yɛrɛ bɛ muso dɔn wa? I ye muso ye mais i fana tɛ muso dɔn, kana na foyi don Sali kun na. Ne ma fɛn don Sali kunna dɛ. Sali ne b'i Ayisa yɛrɛ lamɛn fana dɛ. yafa n ma. A ka di ne de koyi. A ka di e ye, e b'i ka baara to yen ka na sigi parce que ko cɛ ka di ye k'i ka baara to yen, ba b'i ɲɛ fiɲɛ a n'Ala sɔnna. Cɛ kana na Ayisa lamɛn dɛ, y'a mɛn? An bɛ ɲɔgɔn bolo, i kan ka di trop, du courage. Eh, Babudu, ça va? K'a ɲɛ di? Ça va, Babu. Ah, ah, i sigi. Ah, i tɛ sigi n'an ka Sali cɛ dɛ, i sigi ka na fan fɛ. Yugo. Han? Baasi t'i la. Baasi tɛ. E b'i ka cɛ. Babudu. Kadi e kunna. N bɛ taa, n bɛ na, n bɛ na. Ah, suna tun b'a fɛ ka tɛmɛ ni n yɛrɛ ye koyi. N bɛ taa ɲɛgɛn na ka na. Ɔ. Kana bɔ dɛ. Eh, ka taa tugu wa? Maa de b'i muso furu k'i jogo don a la dɔɔni dɔɔni. A yɛrɛ tɛ k'a fɔ ko n ka tugu a da la. Awɔ. A ba jaabi cɛw. N yɛrɛ b'a kɔlɔsi. Ɔhɔn. Kana fɛ dɛ. Voilà. Ça c'est très bien. Nin ka ɲi. Nin de ye hɔrɔnmuso ye. Muso min bɛ ko to a cɛ ta la a b'a bonya. N bɛna. A banna. Ko keleya to balimamusolu keleya ni mago dun safu. N'a keleya to balimacɛlu keleya ni mago dun safu. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu dɔ bɛ dunuya la. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana saba de bɛ dunuya la. Keleya jugu ye bana jugu ye, ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye, jarabi jugu ye bana jugu ye.